kɛra an fɛ yan ni san y'an fila ye. O waati kelen kanubagaw u b'an lamɛnbaaw ka motu b'a la ni waati in o ka denbaya la. Kanubagaw waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoniw la laselikɛla Mali gouvernement fɛ kunungo ka sanga sunkalo walima sunkalo makɔnɔ o lahalaw ma. Bandaw ale bɛ Algérikaw fɛ a tile filanan tun ye kunungo ye. Taamala baliya taama don Algérie walasa Algérikaw ka jamana ɲɛma Abed Majid Tebboune o ka taa hakilinaw falen cogo min. Kɔrɔbarikaw fɛ Ahmed Bagayogo ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ alamisa don kalo ni tile 19 Ahmed Bagayogo su a bɛ bɔ fɛn min ni o ye Abidjan Kekunda sɛgɛla kan. O siratigɛla labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ nin waati in na walasa suturali ka kɛ jumadon ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 13 ma. Ninnu faralen ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na o y'an ka sɔgɔmada in na donkuwari ye min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ. O la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Sunkalo makɔnɔ kalo a ma ye sibiri don o k'a lajɛra Mali fan bɛɛ lajɛlen na kalo a ma ye. N'a dun ma ye o b'a yira k'a fɔ kunun kɔni n'o tun ye kari ye ko a bɔra fan bɛɛ lajɛlen na Mali la. O siratigɛ la silamɛya nasiraw la a jala k'a fɔ sunkalo makɔnɔ tile fɔlɔ o kan ka bɛn bi ntɛnɛn ma masikalo o tile 15 san 2021. Dina jɛkulu min sigilen bɛ dina yɛrɛ wɛlɛli kama Mali la ale ka laseli kɛra ni k'a lase silama bɛɛ lajɛlen ma. Kunnasini sewere an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali sɔrɔsiw Mɔndoro mara la bingannikɛla dɔ taara bin Mɔndoro kan ka a laɲini ka bagan minnu bɛ Mɔndoro u bila yɔrɔ min kan ka taa ni a baganw ye. Ala y'a kɛ Mali sɔrɔsiw n'o ye faamaw ye o ye fɛlɛ bɔ ni terroriste kofɔlen ninnu na. Teriyala an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko o ye maa 2 bɔɲɔgɔnko minɛ o maaw la ka tila ka bagan fɛn fɛn n'u tun y'a minɛ ani wolo fɛn tun b'u bolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔsi a kɛlɛ sen fɛ. Mali sɔrɔsi maa 2 ɲɔgɔn joginna a sen fɛ. Fɛn min n'o ye bandaw Mali jamana ɲɛma ale bɛ taama la nin waati in na Algérikaw fɛ yen. Badiya taama don taama min ni a yɛrɛ ka kuma la a y'a dabɔ badiya ni teriya kama Algérie ni Mali fɛn babu ni ɲɔgɔn cɛ kabiri yɛlɛma hɔrɔnya waatiw la. Gɛlɛya ye jamana bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko gɛlɛya bɛ Mali kan bi. O siratigɛ la misali la n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya ye Algérie sɔrɔ san dɔ tɛmɛn'o la Algérie Mali jɔyɔrɔ kɛra mun ye ka Algérie dɛmɛ. A dun ma ɲɛ fana k'a fɔ gɛlɛya de bɛ Mali kan bi tan. Algérie jamana ye jamana min n'a ni Mali tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ko o taama min n'u b'ale senkɔrɔ nin waati in na ale nana ka n'i ɲɛ da Algérikaw ka jamana ɲɛmaa kan Abdel Majid Tebboune. Abdel Majid Tebboune fana y'a ja bannaw la k'a fɔ a ye min fɔ o ye tiɲɛ ye. Sisan kɔni ko kabila ale sigira fanga la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka jamana ɲɛmaa bisimila k'a to jamana ɲɛmaaya la. O don nana bɛ jamana min fana ma n'o ye Mali ye ko o ni kɛli ka kan. A y'a ja k'a fɔ baara filɛ n'Ala ma ko kɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kan ka tigɛ walasa ka Mali dɛmɛ. Algérikaw ka jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ tamaki t'a la fiyewu. A kɛra musaka kundaw a kɛra sɔrɔsi kundaw a kɛra hakili yɛrɛ nasiraw la ko a bɛna dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Mali ma. O tilalen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bandaw san'a ka taa présidence la yɔrɔba dɔ jɔlen bɛ yɔrɔ min n'o kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ko o ɲɛsin maa minnu bɔnnen n'o nin na Algérie yɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnyaw la
n'a tun bɛ k'a kɔrɔ nka o ye so jɔ a ye 1982 wa ko k'a daminɛ duguma ka se sanfɛ a b'o mɛtiri 92 bɔɲɔgɔnko bɔ. Bandaw taara ka taa tasibila kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa minnu bɔnɛnenw ni na yɛrɛmahɔrɔnya sen fɛ Ala bɛ se ka hinɛ u la cogo min na. Lazara ko don bandaw maa min n'a tilara o ɲɔgɔn ye olu la a y'a wajibiya ka maliden minnu sigilen bɛ Alizeri ka olu kumaɲɔgɔnya n'a olu fana ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ min kan o y'a ye k'a fɔ carte nina ko ani Alizeri carte séjour ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka gɛlɛn maliyɛn bolo kosɛbɛ. Mali la ka lasigiden bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Mahamadu Amadu Mayiga la ale kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ malidenw kan ka sanga coronavirus yɛrɛ lahalaw ma o kɛra sababu ye o hakili tun bɛ jama min na ka taa bandaw tun bɛ kunungo Alizerikaw fɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ Alizeri a ma se ka kɛ o cogo la. Jijeni ani Kati ni ɲɔgɔn cɛ o siraba ko daminɛna bi a san 2 filɛ. San 2 nin kɔnɔna na a bɛ lihala jumɛn na bi o de la Maganfili Dabo a taara ka ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen in kan ko baara kɔni sisanama ka ɲi ko nka a mɛnna kojugu a mɛnna retard la cogo min na o de kosɔn ko kɛlen bɛ k'ale sɛbɛkɔrɔdenw bi kosɛbɛ. Maganfili Dabo a y'a jira k'a fɔ kota min tun bɛ yen n'o o kun kɛlen bɛ ka ko yɔrɔ jɔ ko o bi na a bɛɛ lajɛlen dafara a tɔ ye min ye san kɔni o y'a ye k'a fɔ k'a da ka bɔ Kati ka taa Jijeni kilo 100 ani kilo 50 o de don. Dali ma ɲɛ k'a fɔ a daminɛna san 2 filɛ 100 saradala baara min kɛra la 40 k'u k'a lajɛ sisan kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen d'u ma k'u k'a fɛɛrɛ k'a la joona. Mamadu Sale Anadif diɲɛ selikɛnɛ tɔnba ka lasigiden tun bɛ Mali la ko a ka waati sera dan na a ka ca Ala fɛ Maskalo o Sakuma ko ale ka waati min n'o kundilen b'a ma ka to Mali la ka diɲɛ selikɛnɛ jɔyɔrɔ fa yan ko o sera dan na wa o y'a bila yɔrɔ min na o ye Senegalikaw fɛ ye walasa CEDEAO jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen diɲɛ selikɛnɛ tɔnba ka lasigiden bɛna kɛ yen. Mamadu Sale Anadif ko a bɛna taa sigi o yɔrɔ kofɔlen in na ale kɔni taara o ye min bila nɔ na o ye Racine Wane o Racine Wane fana ale ye Moritani ka den ko ale sugantira k'ale bila Mamadu Sale Anadif ale nɔ na. Tasibila kɛra ka ɲɛsin Ahmed Bagayogo ma tile 2 in na a su bɔlen kɔ Faransi o don ka don su bɔlen kɔ Alman jamana kan ka don Kɔrɔwari jamana kan Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ y'a su bisimila a kɛra kinigini kɔnɔna na kɛra hinɛ kɔnɔna na. Alassane ani Ahmed Bagayogo ka denbaya a furumuso u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani Alassane yɛrɛ furumuso Madame Dominique Ouattara o diyara ka taa Ahmed Bagayogo su kunbɛn u ye tasibila ye ka waliɲuman dɔn foli k'a ye k'a yira k'a fɔ cɛ gɛlɛn dɔ dalen filɛ nin Alassane yɛrɛ ka kuma la ale den don o y'a fɔ cogo min na Alassane a kasira kasi cogo min na a ko fo dɛsɛ tun bɛ ɲini ka k'a kan Ala ni Ahmed Bagayogo ka saya in a digira la cogo min na siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye tasibila min k'a ye o don su in bɛna to Abiyan fo ka taa se alamisa don ma. Alamisa don nɛgɛ kaɲa 19 o bɛna a su ta k'i kunda Sɛgɛlakaw fɛ yen kan n'a sera Sɛgɛla o bɛna ka na duwawu don k'a kan su bɛɛ kɛ kuranna kalan ani duwawu la Ahmed Bagayogo ye ni ale dugu ɲuman jɛ o kuranna kalan kolon bɛ to sen na fo ka taa se nɛgɛ kaɲa 13 ma 13h ni 13h surunyana o bɛna su ta ka na Sɛgɛla misiriba kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ ni juma seli banna dɔrɔn o bɛ seli Ahmed Bagayogo kan ko o bɛ taa sutara a yɛrɛ u dantɔgɔ la yɔrɔ min bɛ Sɛgɛla u ka du kɔnɔ ko a bɛna taa a sutara o yɔrɔ kofɔlen in na. Senegalikaw fɛ yen Ousmane Sonko ko kɛlen bɛ ka taa bali ba naani ye Macky Sall bolo ka d'a kan Macky Sall tun bɛ fɛ ka min kɛ n'a y'o kɛ Khalifa Sall law ɲɛna a y'a kɛ Karim Wade law ɲɛna a bɛ i n'a fɔ Ousmane Sonko ta bɛ ka ɲamaya bolo kosɛbɛ ka d'a kan Ousmane Sonko denmisɛnnin don a ja minɛ don kosɛbɛ
wa ka kuma basigilen don n'a ye kuma fɔ kodɔnbaga si tɛ tɛmɛ a kuma kan a kuma to ka ɲi a yɛrɛ fɔlɔ fɔ cogo min na kunnafonilaw bolo Usman Sonko hakili ka ɲi kosɛbɛ o min kɛra ani mandiya min b'a kan bi a barika ka bon o siratigɛ la tamake dun t'a la Macky Sall bɛ labɛn min na a bɛ fɛ de troisième mandat ko min n'a bɛ ka ko labɛn an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ko ni o tiɲɛbaga si tɛ bi tan ni Usman Sonko tɛ a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na o de la kunnafonilaw kɔni ye fɛn min fɔ a kan kunnafonilaw ko k'a ko bɛ cogo min na bi tan min ka fisa Macky Sall ma teliyala a ka yafa deli maa fila fɛ ka yafa olu ma ka olu ka kɛrɛfɛ maa ye o y'a yɛrɛ n'olu fana sɔnna o dɔ ye Karim Wade ye o dɔ ye Khalifa Sall ye ko n'a m'o kɛ bɛ a laban ye min ye san 2024 k'a fɔ de ko Usman Sonko ko tɛna a bɔ a nɔ na k'a b'a bɔ a nɔ na o de la kunnafonila mun ye i tɛgɛ sigi nin kan o y'a jira k'a fɔ ko a kɛcogo a n'a kɛ waati o de tɛna bɛn olu dalen t'a la fiyewu Khalifa Sall bɛ lihala min na ale kɔni bɛ bolo de kɔrɔ k'a bɛ k'a yɛrɛ ɲini n'a ye bɔda sɔrɔ n'ale nana ye k'a fɔ dɛmɛbaga sɔrɔla min bɛ tali kɛ Usman Sonko la k'a fɔ de k'a bɛ sɔn Macky Sall ka yafa ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ti kɛ Karim Wade fana bɛ lihala min na bi Qatar k'a fɔ de ko o ni Macky Sall bɛ se ka bɛn fɔ la politiki nasara la ni politiki kɔni ko tɛ ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Macky Sall kɔni birama k'a fɔ a bɛ sunɔgɔ bi ka fɛrɛ ala ni Usman Sonko ko la ko o kɔni tamake t'o la gɛlɛya b'a kan bi Bashar al-Assad seri san 10 dafara kɛlɛ b'a a ka soforokun na a san 10 filɛ yali a bɛ lihala jumɛn na don dɔw kɛra kabini ma kofɔlen na Bashar al-Assad la a ka don walima a ka waati yɛrɛ tun kɔntɛnɛ don caman ko k'a bɛ boli fo k'a boli yɔrɔw fɔ tuma dɔ la avion yɛrɛ tun bilara ka na tali kama nka cɛ min don a ma sɔn a san 20 ani kɔfilɛ a n'a ka denbaya ka da k'ale fa de jamana ɲɛmaya kɛ ka na laban ale ma fanga tun bɛ nin ka tiɲɛ a bolo ko nka an bɛ waati min na komi sisan a bɛ labɛn min na bi tan o ka jugu ni kɔrɔlen ye ala ni girisi jamana olu kɛlen bɛ k'a lamini fɛn na bi fanga min tun t'a la fɛn min tun ti a bolo fiyewu bibi in na kɔni ko o fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Bashar al-Assad ale kɔni bolo kanubaga bɛ ɲɔgɔn bila yan an bɛ foli ni tanu lase aw ma k'a fɔ aw ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan o la aw k'an bɛ waati la to bɛ n ka sala Mamadu